An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan, o de ye tarata don marisi kalo tile 26, Tabital Pulaaku ni o ye Mali fila jɛkuluba ye, olu kɔni ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ kunnafonidilaw ka soba la ni o ye Maison de la Presse ye, k'a sababu kɛ bingali wale min taara ka Ogosabukaw sɛgɛrɛ sibiridon tɛmɛlen ni mɔgɔ 100 ni kɔ fagara o ko in dafɛ. Olu kɔni ka nin ɲɔgɔn dalajɛba in kɔni kɛra ni ka laɲini dɔw de kɛ. Laɲini ninnu kɔni tun bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu ye nin walejugu ninnu ta ka Ogosabukaw kɔni sɛgɛrɛ ni ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ da o mɔgɔ ninnu kan, ka kiri boli u kan, mun ni ɲangili min ka kan o ka da o kan. Tabital Pulaaku ale kɔni ɲɛmɔgɔba o ka fɔ la, mɔgɔ minnu ye nin bingali wale ninnu ta k'olu sɛgɛrɛ, ko o kɔni ye donso jɛkulu dɔ de ye mun tɔgɔ ko Dana Amasagu. Hakilila jiginna kari don jamana ɲɛmɔgɔ ale n'a ka minisiriw kɔni kun farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina dɔ ta mun ye Dana Amasagu o kɔni jɛkulu in cili ye. Nin fila jɛkulu ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina ka Dana Amasagu ci, ko o kɔni o diyara olu ye, sabula olu yɛrɛ kun ka laɲini ye o ye a bɛ wagati jan bɔ. U y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kana dan nin hakilina tali de ma k'a fɔ ten tɔ, ko u ka cogoya kɔni kɛ ni ka se ka nin mɔgɔ ninnu kɔni ka kiri boli u kan ni ka kɛlɛkɛfɛnw minɛ u la. Tabital Pulaaku y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Dana Amasagu ale kɔni ka dagayɔrɔ caman de bɛ jamana camancɛ bolo fɛ, ale ni u ka yɔrɔ dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, u bɛ u ka kɛlɛkɛdenw dege kɛlɛ la yɔrɔ min na, ko ka nin yɔrɔ ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ ci, ko sinon lafiya kɔni tɛna na olu fɛ yen nɔ. O tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen nɔ, u y'a laɲini fɛnɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ka cogoya kɛ mɔgɔ minnu kɔni bolila ka bɔ u ka duguw la tantɔ ni o ye jamana camancɛ bolo duguw ye, u ka fɛɛrɛ kɛ o mɔgɔ ninnu kɔni olu bɛɛ ka segin u nɔ la sɔnni samiya kɔni wagati cɛ, u ka se ka lakana sabati u ka yɔrɔw la. Nin jɛkulu ninnu kɔni ka fɔ la, Mali kɔni ale ye bɛn ani kelenya kɔni jamana ye, ko jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa kɔni bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na i sigiyɔrɔ la. O tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen nɔ, Dana Amasagu ale kɔni ye donso kɛlɛbolo ye Mali camancɛ bolo la. Hakilila jiginna karido jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye hakilina dɔ ta k'a fɔ ko ka jɛkulu in kɔni ci. Jɛkulu in kɔni ɲɛmɔgɔ kɔni ale ye kumakan dɔw kɛ ka bila fiɲɛ fɛ, ko ni kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ko ko u bɛ jɛkulu in kɔni ci, ko baasi tɛ, ko nka kɔni u ka se ka finitigiw kɔni bila ka na olu ka duguw kɔnɔ walasa u bɛ se ka dugudenw ka lakana sabati cogoya min na, ko ni o kɔni tɛ fo k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛminɛnw bila ten cogoya la, ko o kɔni fɛnɛ tɛna se ka kɛ, sabula olu kɔni tɛna se ka kɛlɛkɛminɛnw bila ten banbagaciw kɔni kana ka walejugu ta k'olu sɛgɛrɛ, olu ka u sigi k'o lajɛ ten. Dana Amasagu ale kɔni ɲɛmɔgɔba ka fɔ la, filaw ka fagali min kɔni kɛlen filɛ nin ye, olu kɔni sen tɛ o la, ko nka jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka a lajɛ kɔni u ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ni u ɲɔgɔn cɛ, sabula jamana ɲɛmɔgɔw kɔni olu bɛ taa kumaɲɔgɔnya kɛ u ni mɔgɔw fɛ, kɛlɛ tɛ mɔgɔ minnu kun kan. Dana Amasagu ɲɛmɔgɔba kɔni ka laɲini de kɛlɛ bɛ mɔgɔ minnu kun kan, jamana ɲɛmɔgɔw ka a lajɛ u ni olu kɔni ka kumaɲɔgɔnya sɔnni u ka taa kumaɲɔgɔnya sigi u ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin donso jɛkulu in yɛrɛ kɔni ka fɔ la, ko nin kɛlɛ in kɔni nin tɛ olu yɛrɛ fɛlako ye, sabula salo olu kɔni ka balow bɛɛ tiɲɛna tan cogoya la, ko ɲinan kɔni sɛnɛ kɔni o yɛrɛ ma se ka kɛ fiyewu, ko n'an tagara nin tagabolo in kɔni na tantɔ, ko kungo kɔni de bɛna don dugu kɔnɔ. Ɲɛmɔgɔba kɔni ka fɔ la ko kungo ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka jugu ni mugu ni kisɛ ye. O ko sababu la jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka a lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa kɔni bɛn ani kelenya bɛ se ka segin Mali kɔnɔ cogoya min na. Hali bi an bɛ to Mali camancɛ bolo la, Bankas mara la commune dɔ bɛ yen nɔ ko Baye, o dugu fila kɔni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 3 kɔni de su taara ye nin yɔrɔ in na yen nɔ. Dugudenw kɔni kɛlen ka nin mɔgɔ ninnu su ye, u kɔni u siranna ko mɔgɔ kɔni t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni nin ye jan de ye ka da olu ɲɛ, sabula hakilina jiginna kunɲɔgɔn tɛmɛlen ninnu na, walejugu tabagaw nana ni o hakilina ninnu fɛnɛ ni ka mɔgɔw faga ni ka jan da o la ka mɔgɔ wɛrɛw kɔni fɛnɛ sɔrɔ o ko da fɛ. O ko sababuya la u ye wele bila finitigiw ma walasa olu kana u ka lakana baaraw kɛ ka se ka mako don nin su ninnu na cogoya min na, ko nka fo seli fana wagati kɔni finitigiw kɔni olu kun ma se ka se nin yɔrɔ in na. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da u tulo kan, o de ye kunun araba don Marisi kalo tile 27, Mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ye baarabila sɛbɛn wɛrɛ kɔni fɛnɛ bila. Baarabila sɛbɛn min janya bɛna taa tile 23 ɲɔgɔnna la. Dɔgɔ furancɛw olu kɔni jate t'a la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, a bɛ daminɛ avril kalo tile 15 ni ka taa bila mɛ kalo tile 17 la. Olu kɔni ka nin baarabila in kun ye u ka laɲini ninnu de ye, hakilina jiginna minnu kuma bɛ sen na a mɛn la. Ni laɲini 10 kɔni kun don, bɛn kɔni kɛla 7 la, nka 3 kɔni fɔlɔ ekɔli karamɔgɔw ka lafasatɔnw ni jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni tɛ ka fɔ ka bɛn sɔrɔ o 3 ninnu na. O 3 ninnu kɔni fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka musaka di ekɔli karamɔgɔw ma, u bɛ u ka kalanminɛnw san ni minnu ye, ale ni ka se ka musaka di u ma, u b'u yɛrɛ dɛmɛ sosarakow la cogoya min na, ale ni fɛnɛ jamana ka ekɔli karamɔgɔw ale ni marabolo ka ekɔli karamɔgɔw. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, danfara bɛ nin mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, sabula jamana ka ekɔli karamɔgɔw olu kɔni bɛ musaka dɔ sɔrɔ ni marabolo ka karamɔgɔw t'o sɔrɔ. U ka laɲini kɔni ye nin yɔrɔ in na, marabolo ka ekɔli karamɔgɔw kɔni fɛnɛ ka o musaka ɲɔgɔnna sɔrɔ, walasa u bɛɛ bɛ se ka kɛ hakɛya kelen na cogoya min na. An balimaw, ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan. An ni cɛw ka kulomajɔ la.